Bi jouegalo kileta aleni sabaye an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Alassane Ouattara ni ale yɛrɛ ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni ye sɛbɛn bɔ kunun ka yira ka fɔ k'u ka finitigi min minɛlen don Mali la k'u k'olu bila joona joona. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira ka fɔ ko kunun min ye jouegalo tile 12 kɔnɔna ye Alassane Ouattara ale ye conseiller des ministres kɛ a fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kan. Ayiwa o conseiller des ministres kɔnɔna la ko o sɛbɛn bɔra ka yira ka fɔ ko finitigi 49 ale ni 9 min minɛlen don Mali la ko k'u bila joona ko sabula ko kuma minnu bɛ ka fɔ olu finitigi ninnu ka ko kan ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko ni finitigi ninnu kɔni nana baara la wa ko u ka baarakɛ sɛbɛn kun b'u bolo ko kabini wagati dɔ la baarakɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔni cira min ye Mali pankuru jigiyɔrɔ kɔni ɲɛmɔgɔw ma ka yira ka fɔ ko ni finitigi hakɛya kan ka na Mali la ka na baara dɔ kɛ MINUSMA ye. Ayiwa ni sɛbɛn tɔgɔya in yɛrɛ kɔni ja bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la wa a bɛ conseil des ministres la sɛbɛn min bɔra a b'o kɔnɔna la ko ni sɛbɛn in kɛra 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko 1 cira Mali la wa ko 2 cira Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana yɛrɛ kan. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la ka fɔ min ye karido ye ni finitigi ninnu bɔra Côte d'Ivoire jamana kan olu yɛrɛ kɔni kun ye maa 49 de ko u nalen an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔmɔgɔw y'a yira ka fɔ ko sɛbɛn lajɔlen kɔni t'u bolo ka yira ka fɔ ko u bɛ nalen min na ko wa ko sɛbɛn t'u bolo ka yira ka fɔ ko u kan ka na baara de la an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ wagati min na bi ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ Mali finitigiw kɔni ka bolo kan sabula an bɛ segin ka fɔ Mali kɔni min ye cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye olu fana kun ye sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko olu tɛ ni maa kofɔlen ninnu ka nali kalama nka kunun min ye Ivoiriyɛnw ye olu fana y'u ka sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko Maliyɛn kɔni kun b'a a kalama an bɛ wagati min na ko bi kibaruya jɔnjɔn wɛrɛ ma sɔrɔ a ko la nka min yɛrɛ kɔni ye Alassane Ouattara ye ale kɔni y'a la fɔ a ka sɛbɛn kɔnɔna la ko ka ni maa kofɔlen ninnu bila joona joona. Ayiwa o hukumu na an kɔni bɛ min ye ni maa 2 ninnu ye an b'a la fɔ u ka a ko kɔni lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula Maliyɛn caman kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kan i n'a fɔ Ivoiriyɛn caman kɔni bɛ Mali fana la cogoya min na an bɛɛ de ye jamana kelen kɔni ye. Ayiwa an balimaw ni de kɔni kun ye an ka bi kibaruya ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.